Bamanyare chani muso demzeni mabakoro malikona ani maliko ka ufoka walima do ka bene bi alamsa donya ye mekalo kile mugoni kelen samba flani mugoni worodo niganye tan wati na undana goji me anfe mu do ni studio ba en konna na kasanga ni so ma dono jomu kan o si toyi nala kuyati samaira eni so ma nsera sira oni mantorati bashi foitena ko sambe goji de aibi samba goji fo ko so mo da sani kate mo kele mbugo aiwa bashi samaira fo kala me ba jakulu fo maliko no maliko ka fen sigile no jabara nso mandi ko Sheriff la TV insanga en konna na ku bismillah we uga jamkam sanfɛ sɔgɔma dono jamkam bɛ daminɛ tɛnɛn ka taa bila alamisa la nɛgɛ kaɲɛ 10 ka taa bila kaɲɛ 11 na jamkan in kɔnɔna na an da bɛ se fɛn caman ma minnu bɛ kɛ nimisi wasa ani nisɔndiya ye olu ma k'u bisimila Lala Kuyate o kungo kɔnɔna na y'a fɔ cogo min na a tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin y'an dɔn dɔ ye ne deli k'a fɔ i ye dugubila ka fisa ladawuli ye siga t'o la o kungo kɔnɔna na maanifin dɔ bɛ ne turu min ye n'u y'o di i bɛ kɛ dɔn ma lafili ye Lala Kuyate jamkan kɛrɛfɛjuru a bɛ cogo di ayiwa Samaira an ka jɛmɛba jɛkulu hakili la ngun tɛ san sɔrɔ juru kɔ yana an ka taa ni jamukan in ɲɛfɛ an bɛ taa munumunu olu ka sugu kɔnɔnaw de la o ye nouveau soleil mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tezara an bɛ taa Tezara kun fɔlɔ lajɛ ka sɔrɔ ka segin ka na Ni dey abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma Tezara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja Tezara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna buduji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna buduji ye Allah Lala Kuyate Samaira Sanogo ningunye mimi mfuye karamɔgɔ daba tumara kosɛbɛ a ko Tezara awɔ k'ale ɲɔgɔn tɛ ni ale yɛrɛ y'a mi mimi mfuye hali ni te mandi ye a mi ni nege bɛ kosɛbɛ a b'a mi ni makama min o ye tiɲɛ Lala Kuyate b'a dɔn a bɛ te nege jɔ maa la kosɛbɛ ko di dɛ awɔ siga foyi t'o la Samaira k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ kanubagaw ɲɛna u bɛ k'u sɔgɔlen to Tezara la n'Ala sɔnna a bɛ kɛ nimisi wasa ani farifoni ye u bolo nin ye tiɲɛ ye Lala Kuyate ni an tɛmɛna o kan hali bi mɛ min fɔ i ye sirajan taama an tɛmɛna ye jamukan in i b'a dɔn k'a fɔ a sigi bɛ ɲɔgɔn kan cogo dɔ la n'an bɔra yafuma b'a la kanu ɲɔgɔn jɛkuluw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ n o tɛ san sɔrɔ juru kɔ hali bi Lala Kuyate ka se ka mɛ min fɔ i ye faro walawala a dɔw la an bɛ to ka tɛmɛ yɔrɔnin dɔw fɛ kosɛbɛ Samaira Sanogo an ka bi clip du jour fɔlɔ an bɛ taga o de ɲɛmada n'an bɔra Tezara la o ye Jɛnɛba Tarawele de ye ko Sikasukaw awɔ Sikaso fasa anw Sikasukaw yarɔ o kan ka jansa sɔgɔmada in na sɔgɔmada in na o jansa kan ka di dɛ o kan ka di jɔn ma ne ma kɛ kuma e de ye Jɛnɛba ye wa ne de bɛ n'a annoncé ayiwa Jɛnɛba Tarawele Sikaso an b'u ɲɛmada ka sɔrɔ ka kunnafoni balan dayɛlɛ kanubagaw ye awɔ lagare faso kanu de bɛ na la nɔnɔ mɔnɔ tɛ Aduna boya ya udianye Mwe siga sodianye Auga mola dia ya udianye Mune siga sodianye Aga lagare kanu ya udianye Allah no mwanote Iye siga
yo ko Sikaso ipo kene dugu makari dugu e Sikaso tasi dugu e Sikaso koto ɲɔgɔn ta la be kene dugu ya dunga fa be kene dugu lagare bangela Sikaso ya ne lamɔna kene dugu Sikaso ye dugu duman ye duna bonya be kene dugu ya sinankuya dugu ye kene dugu ye ɲɛma bonya be kene dugu ya dɔnniba bonya be Sikaso ya fɛn kɛnɛ dugu ye Sikaso ye ni nana kɛnɛ dugu woso kɛnɛ be kɛnɛ dugu u kɛnɛ be kɛnɛ dugu ya tiga kɛnɛ be kɛnɛ dugu pomilɛtɛri be kɛnɛ dugu ya cinganaw be Lala Kuyate. Samaira sama. Ni munye anga dugu fasa yi. Ko kene be kene dugu. Awo. Ko tiga kene be kene dugu. Awo. Ayo ko pomneter kene ni be. Awo. Abana. Woso fana be. Tiga kene be. Nda sera tiga ma. On ma se kaba ma fana. Memi mvui. Jaba kene fana be. Oui che. Tiga so tomate kene be. Na kadi Lala Kuyate. Fenfe kono be na be do nana kajia. Wala makadu. Lala Kuyate achama kene abamfe. Oui che kene dugu pare du. Niko kene dugu gere ana togo be nyona de kene dugu pari goni situ no watina Lala Kuyate onga yoro kati wiche seryo gorlaina nikinyin turu gele ngezi gaso yado wa kana to ngata shinde ma to ko fo mai ay wa mi Sikaso ko fo ni sanga ko nana ni bara ay ba fo ko ame aw Sikaso ko fo watina ay wa Samaira ami ni balma shina fofu ay sino fo dro Sikaso ko sanga ko nana pas tekno na sisa ay wa Samaira wa to ami do anga rubrique info konna no yanga kuna funi balai aro ka foka no bawo ni sangada ina ukorotole no kasega famia soro bi kuna funi ko tabulula wala ami esorta na nyota mimbe talike seliba nata ale nyebla barawla anga jamana nyemani o jendal darme asimi ngoitai aya kanu ka bulu fakato dala dumu fokata se sakauma ni ngota ko di sorasi munu tanyana uluka dimba yauma Lala Kuyate medile ka foye ka fo mimi fu nyongon deme ani deme o jamana o ye anga maliye ako o ye anga tabia ye wa kewale do meme faso yen kono bila kote ako ni ya tagalage o do kuma konana na manya ka fo mbora ka fo ye ni chogoina ka fo deliko o blaka gele dongele nyagai Lala Kuyate be ba ye ka fo de meme be ke afe ni wati bawba la kasi mimi fu ye franjere fanga manyema ba general darme asimi goita Lala Kuyate ayeta bale goshi kokura aye kungambo na manya ka fo awni seliba to Lala Kuyate ode che ode ye pango kele anenye wa waye e baye ka fo no wati na bela joni koni anye fanshi kan ode ke meseli baye wa mimbe on daka cha ode ye no ngo kuro ani dawa wo sabati juma Lala Kuyate no fora e baye ka fo aklibe jigidela dumununa ani Lala Kuyate seli sakaw o kum konna na ka beni mekalo kletano kono ton yi mimbe talike nya fo e to mi dela dumunu fen chama ani saka jigi falu Lala Kuyate o tara jamana kuntigi fe ka di mauma munu chawnu o tora jamana kuma boli barawla Lala Kuyate ibaje ka fo akera ofe ni yata la Lala Kuyate ani selibato nya fe to mina anche maja ni ke wali min flega ke jamana kuntigi fe ibaje ka fo Lala Kuyate akera tareyi nya fe to mina aya kongon fa dala dumunu chama ani yafma bala sagajigu chama ola min ni atara afe ka di service social des armées mauma Lala Kuyate janko o kasega ta ka di chesabato muzoma madama wulu masiri tabaw kunga munu ni o chew ni tora jamana kuma boli barawla ibaye ka fo abaraw senfe mi metali ke yafma bala agibu damelela ni alebe ye conseil spécial ni akabaro beta kanyeshi jamana kuntike ka guna adamade ke wolu sabatilima ale kumekeneka Ridwan Ag Mohamed Ali Lala Kuyate o ye ministre commissaire à la sécurité alimentaire o kumekeneka ka fara bamako gouverneur o ka chef de cabinet o fana kumekeneka ani maba chama were ina fo colonel major Birima Samake Lala Kuyate ni yata lage ke wal min fla ka keni ako koro fuite ala fana kera ka ira ka fo ko jamana a jame a dembela jenina wa munu ni tora jamana kuma boli barala ako jamana tenyina oko ako ni yata lage hodo kuma konana
i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ga 800 bɔ ɲɔgɔn ma Lala Kuyate minnu gɛrɛsɛgɛ bɔra ka don ya kuma b'a la jamanakuntigi ka nin dɛmɛ in kɔnɔna na a ko n y'a fɔ ye cogo min na a bɛ tali kɛ min na o ye malo bɔrɔ 50 kilos Lala Kuyate malo kilo 50 bɔrɔ ka fara olu kan tulu bidon tulu olu fana bɛ a la ni o bɛ tali kɛ a 20 litres la Lala Kuyate ani sagajigi kelen n'a ka di ye n'a ɲɛfɔ ye k'a faamu cogo min na du 800 de gɛrɛsɛgɛ donna la du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a ye malo bɔrɔ 50 kelen tulu 20 litres kelen ani sagajigi kelen a wasara a ma wasa a tɛ tɛmɛ nin kan Lala Kuyate a ko n'i y'a taga lajɛ a ko a daminɛna génie militaire o kan kɔnɔna na a ko yen min bɛ tali kɛ du 500 bɔ ɲɔgɔn ko a ko olu gɛrɛsɛgɛ donna ale ye ka sɔrɔ ka taa Kati o kan kɔnɔ du 300 bɔ ɲɔgɔn ko olu fana gɛrɛsɛgɛ donna ale ye n'i y'a fara ɲɔgɔn kan o tɛ 800 ye wa a ko Lala Kuyate nin ko nin kɛra jamanakuntigi fɛ a Agibu Danbele a kelen ka kɔrɔfɔ ninnu ta baara in ka sanga ni baara in kɛli ye a y'a jira k'a fɔ Lala Kuyate min filɛ ka kɛ tan i n'a fɔ n y'a fɔ ye cogo min na a ko jamanakuntigi bɛ ka a ka dɛmɛ de kurakuraya ka taa ka ɲɛsin maa ninnu ma i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ a fɛ cogo min na ko wa n'a bɛ fɛn yira bɛɛ o de ye ka yira k'a fɔ Lala Kuyate cɛfini taba kelen min bina faso Mali ye a cogoya la a ko jamana tɛ ɲinɛ e kɔ wa Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ an seko ni Adama yɛrɛ min ye a ko an bɛ o kɛ denbaya ye a ko colonel major Birama Samake service social cogoya la Lala Kuyate nisɔndiya a barika bonyana a yɔrɔ ale kɔni ta kɛra ka foli ni ka kuraya tugun ka ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ka yira k'a fɔ Lala Kuyate nin kɛwale a n'a ŋɔniba bɔ olu sen na a ko nin jaamɛ olu ye Lala Kuyate madama nin seliba ɲɛkɔrɔla in na a ko jeune muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Jɛnɛba Balo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ta ye duwawu de ye koyi ka kɛ jamanakuntigi ye cogo min na bɛn ani keleya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna na Aminata Jakite Kati musolakaw cogoya la kan kɔnɔ ale kɔni Lala Kuyate a y'a yira k'a fɔ tellement ale nisɔn ka di n'a ko a bɛ kuma a dɔw la ale ka kɔrɔfɔ o faama o n'a kɛ ɲɛji ye ale n'a a taw da duwawu kɛ ma janko bɛɛ ani basigi na faso Mali kɔnɔ Ibrahima Camu ale tun bɛ amapu esoru cogoya la ale sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye Samayɛrɛ a tɛ tɛmɛ nin kan ka jamanakuntigi fo k'a barikada k'a fɔ halisa Ala ka nin dɛmɛ ɲɔgɔn caya Ala ka jamana basigi o siratigɛ fɛ an bɛ bɔ esor la ka taa indépendant na n'an taara indépendant na Samayɛrɛ an bɛ taa Sibi mara la an y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na min bɛ tali kɛ Bamaji kulu la ni u ko min ma ko JINIM u bɛ ka essayer k'a fɔ k'u bɛ babaliw kɛ siraw kan min b'a to dala dumuniw donni olu ka se ka gɛlɛya faba kɔnɔna na u ye bolimafɛn caman u y'o de jeni min bɛ tali kɛ Sibi sira la Lala Kuyate n'a ka di ye Sibi ani Bamakɔ n'a ka di ye kilo 45 n'a cayara kilo 50 don Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na nin waati laban in na depuis avril kilo 25 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ jarawulila kulu ninnu ni min bɛ tali kɛ JINIM maaw la Lala Kuyate o n'a min zolen da Bamakɔ ani Sibi o cɛ sira la Lala Kuyate fo ka se kure Mali ma i b'a ye k'a fɔ kuma ni kuma o bɛ bagabagaliw ta ni ka ɲɛsin tɛmɛsɛnɛmaw ma Lala Kuyate a fɔ o kɛwale dɔ de fɔra ka kɛ o fɛ kɔkuratugu mais kalo tile 19 san 2026 Sibi Lala Kuyate Sibi kɔnɔna na a ko n'i y'a taga Lala Kuyate a baaraw a kamanagan a bonyana bawo a kɛra sababu min bɛ tali kɛ mobiliw ani motow la Lala Kuyate ka se ka olu jeni a ko tarata don mais kalo tile 19 tɛmɛnen wulada fɛn o fɛn Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o ko ma ko commando de 6 individus a ko maa 6 bɔ ɲɔgɔn ko Lala Kuyate maramafɛn cɛjugu bɛ o bolo a ko olu de filɛ ka taa bɔ jɔ sira la ten kelew Lala Kuyate interceptant les véhicules à Dismala dugu dɔ bɛ n'o ye Dismala ye n'o bɛ Sibi marabolo kɔnɔ Lala Kuyate ka taa sira tigɛ ten o maa 6 tarata tɛmɛnen an kɔrɔ a ko maramafɛn cɛjugu b'o o bolo Lala Kuyate o kɛra sababu ni ka sira ɲani ka nati kosɛbɛ maaw dusukun na madama maa minnu b'a la ka bɔ Bamakɔ k'o kun da kure Mali kan walima i b'a la ka bɔ kure Mali ka na Bamakɔ a ko n'i y'a ta Lala Kuyate o jɔlen maa 6 ninnu maramafɛn cɛjugu bɛ o bolo o kɛra sababu ka mobili tan bɔ ɲɔgɔn ko Lala Kuyate k'olu bɛɛ lajɛlen lajɔ ensuite brûler une dizaine de véhicules de transport de type Sotrama et quelques véhicules personnels. O ye mobile tan kɔɲɔ o ye olu jeni Sotrama ani mobile personnel n ta ye n ka mobile ye Lala Kuyate o ye olu dɔw jeni Lala Kuyate ka fara o kan moto 5 bɔ ɲɔgɔn ko fana o labana ka tasuma bila olu la olu bɛɛ lajɛlen jeni k'o kɛ buguru jɛ ye a ko o kɛlen kɔfɛ nin na o labana ka tasuma o labana ka min fɔ
ye ka sentigɛ ta Lala Kuyate ka fiɲɛ tigɛ ka tunu ka don tu kɔnɔ awɔ u ka baara de y'o ye o tunu Lala Kuyate ti jɔ ka finitigiw kɔnɔ ayi o tunna sani an ka finitigilakaw olu ka se ka kɛnɛ lasɔrɔ bawo tuma min na ni kunkan bɔra bɛ min fɔ ye labɛnw sabatira an ka cɛfini tabaw fɛ walasa Lala Kuyate ka se ka taa maa ninnu ani diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa a ko kelen kɔfɛ k'a mɛn ka fɔ finitigilakaw bɛ sira la Lala Kuyate o ye fiɲɛ duuru a tɛ tɛmɛ o kan o b'o la ka tunu i b'a ye k'a fɔ okumu kɔnɔna na Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ Kuri Male ani Bamakɔ cɛ sira a ko jinɛmiw ma o kuma ni kuma o bɛ nin kɛwale ɲɔgɔn kɛ maa dama kana bagabagali ta ka ɲɛsin tɛmɛsɛnnamaw ma min kɛ sababu ni ka maaw bila kamanagan o minɛ kɔnɔ a ko mɛ kalo a daminɛ waati i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Lala Kuyate o taara tasuma suru o kan ye bawo min bɛ tali kɛ Bamakɔ ani Guinée cɛ sira la o fana u kun taa mɛ yɛ kumaba la sigi k'a fɔ ko maa tɛ tɛmɛ maa tɛ don ko olu tabaw an taara tasuma suru o la ye ni ka laban ni ka sira ni ka a kana bila i b'a ye k'a fɔ mɛkalo tile 18 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ jarawulakulu dɔw damafiyɛ min bɛ ni o bɛ komana kuta ko fɔ u taara yen fana ni ka taa o ka janfaju kɛwale dɔ ni ka o mɔnɔ bɔ o kɛwale kɔnɔna na ni o bɛ narena o marabolo kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate ye o taara tasuma bila yafuma b'a la baarakɛminɛw caman na ye ni ka laban ka tun ni maa caman ye minnu cɛla Siniwaw ani Maliyɛn dɔw bɛ a la Lala Kuyate fasiri an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jara ale de y'a fasiri Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn tɛ halisa Ala ka jamana in kisi amin a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn an ka cɛfini tabaw b'u se la nka halisa an b'a dɔn k'a fɔ u bɛna dɔ fara sew kan walasa an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ o la an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi Samayira hakili an bɛ taa ɲɔnɔ mara la an ka taa ɲɔnɔ mara kɔnɔ hali bi ka to o lakanako kelen buna kun kan Lala Kuyate an bɛ taa dugu la o ko ma ko Hɛrɛma kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate ye hali bi lakanako bunakun kan i b'a ye k'a fɔ Hɛrɛma kɔnɔ ale bɛ siri bala o de fɛ Lala Kuyate k'i b'a ye k'a fɔ kulu maramafɛntigi dɔw olu fana o ye poyi kɛ ye dɛ a ko Lala Kuyate ka bɛn ni mɛkalo tile 19 ye kokura Hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ Lala Kuyate siri bala yɛrɛmara kafo kɔnɔ ɲɔnɔ cercle kɔnɔ Lala Kuyate o poyilen a kɛra siranɲɛba ye bawo i b'a ye k'a fɔ o kun bɔlen marifaw kun b'o bolo o kuma la ka minnu ci sanfɛ ten Lala Kuyate o kɛra min kɛ a kɛra sababu ka maaw bɔ o ja kan wa a ma ɲa min kɔ a kɛra a ye baw nin ye cɛ dɔw ko ma ko Sagadi Mayiga Lala Kuyate o ka kisɛw kɛra sababu k'ale jogo ale jogi a ko ka fara o kan a ko medresa kalanden dɔw Lala Kuyate o taara olu jagoya ko o ka bɔ ka taa so ka fara olu kan i b'a ye k'a fɔ ninnu ye funankɛni 2 ye Lala Kuyate ekɔlidenw don Adama Balo ani Mulati Jara tuma min na olu kɔni taara k'a fɔ an ye kunu ta an na ba tigɛ an bɛ taa anw ka so ni o ye yaya wɛrɛ ye Lala Kuyate o ka babali ani siranya kɛra sababu olu tora ji la kulu firila ni olu ye Lala Kuyate ka fara o kan camion citerne o mobili bolila dɔ o labana ka na o minɛ ten yo ka tunu o ye Lala Kuyate mama kɛ Ala ye k'a dɔn k'a fɔ o taara fan min fɛ i m'a ye a ma caya Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna na nin yɔrɔ kofɔlen ni a bɛ siribala ko fɔ ɲɔnɔ o cercle kɔnɔna na a ko jarawulakulu Lala kuma ni kuma u bɛ na nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o nana o bɛ ɲɛsin maa minnu ma u bɛ tali kɛ dugu tɔgɔtigiw ani dugutigilakaw la Lala Kuyate ko baw olu banna ka don o dala olu kun kan olu banna ka don u ka bɛnkan kɔnɔ bɛnkan min ni o ko ka sabati o ni ɲɔgɔn cɛ ko dugutigilakaw banna ka don o kɔnɔna na a ko n'o nana ka ban u b'o ɲɛsin dugu tɔgɔtigiw ani dugutigilakaw ma Abdoulaye Jara ale de y'a fasira an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Samayira dɔwɛrɛ t'an da dugawu kɔ n bɛ dugawu de kɛ basigi sabati cogo min na jamana kɔnɔna na amina yarabi an bɛ dugawu kɛ ni wulila kuma o kuma dugawu kɛ jamana ye dugawu kɛ n'o tɛ Lala Kuyate a kuma a b'a la ka caya a ma nɔgɔn ayiwa Samayira an bɛ Nouvelle Horizon ta n'an y'o ta min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka sanfɛsoba Haute Autorité de la Communication HAC ayiwa a kɔni kɛlen don ka tabale gosi ka wele kɛ ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sira ale telew ni a arajow ma k'a fɔ ko u ka t'u bila sariya kɔnɔna na k'a daminɛ juin kalo tile gale nata la san 2026 k'u bɛɛ lajɛlen welelen don u ka se ka taa u ka sariya gafew ta hake ayiwa Lala Kuyate min fɔ ye tabale a y'a gosi kunkan a bɔra ka bɛn ni mercredi don o tɛ araba don ye wa mais kalo tile 20 o wuladayan fanw ye min y'a ta lajɛ Lala Kuyate kunkan gosilen Haute Autorité de la Communication a kɛ a ma ɲɛma Gawusu Kulubali a ko a bɛ a da i y'a kuma b'a la kunnafoni
kunnafonidilaw tulo kan madama kunnafonidila minnu bɛ ni olu ka baaraw bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko a ma ko les acteurs de la presse en ligne Lala Kuyate kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ni web bɛ o bolo web radio ani web TV Lala Kuyate ko min bɛ tali kɛ sariya bunakun kan o ka se ka taa o yɛrɛ bila o minɛ kɔnɔna na. La régularisation administrative et juridique de leur situation. Lala Kuyate a ko hukumu kɔnɔna na a ko ale b'a da o tulo kan k'a fɔ o baaraw kɔni o bɛ daminɛ juin kalo tile gale san 2026 nata a ko hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate la date limite du dépôt des dossiers o dɔgɔdamɛ ka bɛn décembre kalo tile 31 san 2026 ma. Donc k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la ka taa se décembre kalo tile 31 san 2026 o don donc o furancɛ in kɔnɔna na o ka wuli ka jɔw kɛ Lala Kuyate a ko ni y'a ta lajɛ fasirikɛba Dɛma Kɔnte ale ko i b'a ye k'a fɔ lafaamuyaliw ni o ye sensibilisation ye a ko o an bɔra kɔfɛ o minɛ kɔnɔ a ko Gawusu Kulubali a n'a baarakɛɲɔgɔn Lala Kuyate e ko nin tɛ o kɛlen ye ka bɔ lafaamuyali kɔnɔ ni k'a kɛ an k'a kɛ ye wa il passe à l'acte après la phase de la sensibilisation a ko n'i y'a ta lajɛ Lala Kuyate okumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ baarakɛbaw kan madama minnu kɛ mɛ ka yakuma b'a la radio ani telew créé o sanfɛ ni o bɛ kunnafoniya di ake kɛ mɛ ka wele bila o ma u ka taa o yɛrɛ bila sariya minɛ kɔnɔna na Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni i yakuma b'a la kibaruya in ye i n'a fɔ n y'a fɔ ye cogo min na maa minnu bɛ yen ni olu ye web radio ani web TV tigi ye Lala Kuyate a ko nin ko in a bɛ olu de kun kan cogo min na u ka se ka taa o yɛrɛ bila o minɛ kɔnɔ a ko Lala Kuyate o bɛ don o ka sarakisɛ minɛ dɔ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ a sarakisɛ 5nan a ko conformément aux dispositions de l'article 5 de son ordonnance de création de création a ko hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate les dossiers de régularisation peuvent être retirés au niveau du siège de la HAC a ko hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate gafe minnu kɔni bɛ ni olu bɛ se ka kɛ sababu k'o bila sariya minɛ kɔnɔna na a ko olu gafe o bɛ HAC kɔnɔ wa o ka wuli ka taa gafe ninnu minɛni daminɛ a bɛ daminɛ juin kalo tile gale nata Lala Kuyate n'a sera o ko kun yɔrɔ min kan o de ye immeuble du contrôle général des services publics ye ni a bɛ AC 2000 kɔnɔna na a ko Lala Kuyate juin kalo tile gale san 2026 nɛgɛ ɲɛ 10 waati a ko baara in bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ daminɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i y'a fɔ cogo min na fo ka taa o bɛ to sen na fo alamisa don décembre kalo tile 31 san 2026 zurari waati Lala Kuyate a ko a baaraw a n'a to sen na n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a ko baara ninnu kɔni bila ko tɛ a ko a nun donna a bɛ waati dama bɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛ mɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ Lala Kuyate a ko n bɛ tali kɛ web TV la a ko o kan ka tɔrɔmɔɲɔ dɔ sara Lala Kuyate san kɔnɔ tɔrɔmɔɲɔ a bɛ daminɛ min na o de ye 1,1 ani 500,000 bɔɲɔgɔnko Lala Kuyate o kan ka se ka o sara ka se ka ni o ka baara kɛtaw ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ créateur de contenu na ni 15,000 abonnés bɛ olu fana bolo a ko a bɛ n'a fɔ olu kɔni tɛ tɔrɔmɔɲɔ sara nka Lala Kuyate a ko ni min bɛ tali kɛ o ka taa o yɛrɛ bila sariya minɛ kɔnɔna na a ko o se bɛ o la créateur de contenu o tɛ komi influenceur ni influenceuse minnu bɛ TikTok bɔlɔlɔ sanfɛ n'u bɛ video kɛ olu fana sen bɛ o la tɔrɔmɔɲɔ o t'a sara olu tɛ wari in sara ayi o kan ka taa o yɛrɛ bila sariya minɛ kɔnɔna na a k'i ka sariya minɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a ko nin bɛ o bɛɛ lajɛlen ye Lala Kuyate ni ka o concerné a ko n'an bɔra o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ n'i ma fili kibaruya in kɔni a bɛ maa minnu concerné olu o y'a faamu kosɛbɛ Dɛma Kɔnte ale ye Lala Kuyate ale de ye fasiri gafe ye ale de y'a fasiri an n'a bɔ o kɔnɔ ni k'an kun da ɲama sɔrɔdema ko o kɔnɔna na n'a sɔrɔdema ko ta Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa i y'a kuma b'a la professeur Worokiya Sanogo a placé sous mandat de dépôt ale tɛ kuma duman ye dɛ kuma duman tɛ dɛ kosɛbɛ kuma duman tɛ saba dɛ n bɛ deli k'a fɔ i ye dépôt la min ka di n ye o de ye Orange ka y'a ɲɛfɛ Orange Money dépôt n'a y'o jɛn Money dépôt Lala Kuyate ala k'an kisi o ma amina yarabi saba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ Laya Jara la a ka fasiri kɔnɔ a ye a yira k'a fɔ ko kibaruyaw caman kɔni bɛ olu y'a yira k'a fɔ professeur Worokiya Sanogo an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni ale ye sanfɛ kalanso karamɔgɔ jolen ye
Lala Kuyate abe barake sanfɛ kalanso kɔnɔna ko min bɛ tali kɛ binaka biya mana depo o tamɛ ka da ale kan wa a baaraw kɛra kabini jumadon tɛmɛnen ye wa a bɛ musolakaw cogoya la kasoba kɔnɔ ni o ye boli Lala Kuyate a ko o kibaruya kelen y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ IAF Mabala professeur Urukiya Sanogo a ka taa a yɛrɛ sɔrɔ bolikaw fɛ a ko Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ a kɛra ka sanga ni o sariya dɔ ye min kɛra pôle économique fɛ Lala Kuyate ka sanga ni a lamɛnni kɔfɛ ka ɲɛsin baarakɛyɔrɔ ma min bɛ tali kɛ INRSP kunkan ni a yɛrɛ ye directrice ye Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a lamɛnni kɔfɛ professeur Urukiya Sanogo o y'a bila ka taa bolikaw fɛ Lala Kuyate garde à vue o baro tɛmɛnen kɔfɛ pôle économique et financier kɔnɔna na Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min bɛ tali kɛ sani kiiri kɔni ka tigɛ nanzarakan u b'a fɔ Lala Kuyate Urukiya Sanogo demeure en tout état de cause présumée innocente dans cette affaire jusqu'à preuve du contraire hukumu kɔnɔna na sanfɛ kalamɔgɔw ka lafasali min bɛ yen ni o bɛ Senisubu ko fɔ Lala Kuyate olu kɔni ka sanga ni o ka laseli dɔ ye o y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye o fana ye ko in mɛn nin cogo la wa olu ka dɛmɛ o b'a ta ka ɲɛsin professeur Urukiya Sanogo ma wa o bɛ dugawu kɛ cogo min na Ala bɛ se ka a ɲuman bɔ ko in na fasirikɛba Laya Jara o don Lala Kuyate ayiwa Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ ko fura ye an bɛ to min ye histoire de Bamako kɔnɔna ye sisan an bɛ taa Tombouctou mara la i b'a ye k'a fɔ an ka finitigiw ye wulikajɔ sabati ka se ka kunnawuluba dɔ sɔrɔ Tombouctou mara kɔnɔna na ka sanga ni tiɲɛni caman don ni Bamaci tigilamaw kun Lala Kuyate état major général des armées ale de ye kibaruya di ka yira k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Lala Kuyate sebaya ba taara o fɛ kunnawolo o minɛn kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw nisɔndiyalen Lala Kuyate ka bɛn ni mɛkɛlaw tile 19 san 2026 ye a ko a kɛra Tombouctou o marabolo kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a bɛ don hukumu kɔnɔ hali bi o de ye cɛfini tabaw Lala Kuyate kalankasiya min kɛra o fɛ k'a fɔ jamanadenw ani jamana kɔnɔdenw ni u bolokɔnɔ minɛw k'a fɔ o n'a o tagane k'a kisi a ko a bɛ don o dɔw minɛ o do hukumu kɔnɔna na a ko o hukumu kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ Lala Kuyate ko wolomasiri tabaw o kɔni o kɛra o ɲɛ dara mobili 5 bɔɲɔgɔnko kan minnu bɛ tali kɛ pick-up la Lala Kuyate o kun famɛ eko dakɔnɔɲi wa maa dɔw kun bɛ o nɔfɛ ne ka o nɔfɛ taama Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o tɛ fɛ ka taa se kungo kolon dɔ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko olu ye jalawolakulu ye Lala Kuyate o kɛra min kɛ i b'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ olu ye fɛɛrɛ de dalu sigi sen kan ni ka sɔrɔ susulu 4 bɔɲɔgɔnko kɛ a ko o susulu 4 kelen Lala Kuyate a kɛra kunkɔrɔta ye bawo min bɛ tali kɛ IAF tuma b'a la pick-up a 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o nɔngɔni fɛ o dajira maa yɛrɛ tɛ hali o couleur dɔn bilen Lala Kuyate ka fara o kan i b'a ye k'a fɔ tasuma bilala o ka kɛlɛkɛminɛw la minnu tun bɛ mobili in kɔnɔna Lala Kuyate olu fana bɛɛ lajɛlen jeni Lala Kuyate ka fara o kan a ko kulu maramafɛntigi minnu fana tun bɛ mobili ninnu nɔfɛ Lala Kuyate bina ka biya o caman olu bɛ taa seli kɛ lahara a tɛ tɛmɛ o kan Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ka sanu wolomasiri tabaw ka nin baara ye i b'a ye k'a fɔ a ko nin kɛra kunnawoloba ye anw bolo bawo a ye tiɲɛniba don juguw kun na Lala Kuyate min kɛra sababu hali bi ka se ka o kɔni ka o jigi tigɛ chef d'état major général des armées a ye foli ta ka ɲɛsin cɛdenw ma Lala Kuyate ka sanga ni wulikajɔ min filɛ ka kɛ o fɛ ni a kɛra kunkɔrɔta ye a ko a labana ka ɲini hali bi Lala Kuyate dɔ ka fara nin baaraw kan wa dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin fintigilakaw ma ni sigɛnama yera yɔrɔ min na Lala Kuyate jan ko an ka se ka taa olu bunte a ko ka hakili jigin k'a fɔ Lala Kuyate depuis mɛkɛlaw tile 15 tɛmɛnen fɔ ka se bi ma i b'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw o susulu kɛ yɔrɔ caman na hali n'a danna dantuguma Moti o marabolo kɔnɔ yen Lala Kuyate o taara bɔ jugu o dagayɔrɔ dɔw kan a ko o ye olu susu a ko ka sanga ni o ye Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ jugu o yɔrɔ kofɔli in na u kun bɛ labɛn de la walasa ka se ka u ka janfa jugu kɛwale dɔw k'o nati a ko wolomasiri tabaw kelen kɔfɛ ka taa bɔ o dagayɔrɔ kan o ye o filenkolon ci ni k'o da kolon ci a ko susulu wɛrɛ kɛra Lala Kuyate tɛntɛn mare ni Lala Kuyate ni o bɛ IAF tuma b'a la o na kɛ ni o ye kɔrɔnfɛnfan dɔ ye dugu in tɔgɔ fɔ o cogo la Lala Kuyate yen fana min bɛ tali kɛ camion dɔ la a kun famɛ juguw bolokɔnɔminɛw na ni ka Lala Kuyate bɛɛ o kɔrɔnfan fɛ k'o fana susura
yala kuyate moto chama fana tugu ka bo jugu buru olu fana susulane ka tasuma bla olu bela jenina ako ne bela jene ba yira ka fo alibi ngoro tabala ka soro chefi tabaw fe yala kuyate ka sangane o ka baraw ye aywa Samaira ka do ka al sala ku de me bara en amina ya rabbi jugu wala ku luse amin ula ka saka bokuna fun balango no bi ame le drone ta na le drone ta sani e ka kuma ja ameta yoro mina odeye ko ka konsamia ye yala kuyate ko jamana nyamao ko obe wule ka jowla yala kuyate wala sa ka sika ji cheni ka o dansera la afamna lancement officiel des activités de curage des collecteurs et caniveaux dans le district de Bamako lala kuyate annani le drone ta ni metaleke kasano o ka biboli ameta lakana ko bunakunka lakana mindo o yesigida lakana ni ko lala kuyate ni mafli ka fo o joro o ka boko sebe ko lala kuyate na manya ka fo kuma ni kuma lala kuyate ji abeto ka chenike yaf mabala jamana kono madama ni samyeji no obina kaba okumu konana kabeni mekalo kletan nani temeneye lala kuyate ministre mi kabaro beta kanyeshi bezenwalia anigirwa kotiga balima dumbia mariam tangara lala kuyate ko ayebara kunganye folodi awo aiwa lala kuyate ako jamana nyemao kateme yaf mabala son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka akilna fe ibaye ka fo obala ka bara baw nundo wala sa kasega ji chene ne ka dasirala akona manya ka fo samiya amala ka antiru kata ala la kuyate ministre mi ka baro beta kanyeshin aseni semama la kuyate kasane abaraka nyonyi ani demenyo jekulu la kuyate ko okoni oyi bara baw nundo wala sa samba fla ani mgono woro samiya la kuyate chumina o mashiba akana sika bonya o madama chene ko bunakunka kanyeshin jikasarama akoni ya taragela la kuyate abaro abedo minami nkono odeye kasika ya mabala nyafu chumina akoni sumanya na mine be sozuro akoji abechene ke jamana kono sanchama fe nangoma ko inondation ako hukumu kono na la kuyate ibaye kafo jamana nyamao okeme kabarado bla senga wala sa kasika nyamao kolu solo kabo faba kono la kuyate jiteme sera munu be kasika olubo la kuyate binjugo munu ani yiro munu be jiteme sera la kasika olu solo kaboi la kuyate nyama munu na meto ya mabala dugunye fe ni abeke swabu kaji koni atemeni ka gelea olu bla jeni salo kaboi la kuyate akoni ya tagalage samba fla ani mungoni woro bunokun kono la kuyate Bamako faba akonye da kura na de ama madama samye hukumu kona na la kuyate bo mi betalike yoro chamana ni betalike kanivura la kuyate ko olu bla jeni na salo no ko jete la kuyate ka fara kanivu ka ibaye ka fo mi betalike ko bulula la kuyate ni obe Bamako kona na la kuyate ibaye ka fo olu chama fana be olu na salo no ko olu jete tumina ji na akateme shiele la kuyate akoni ya tagalage albi ame drone okonana drone ya yira ka fo la kuyate bara nunu ko nya fe chumina adabanye follow adira ministry fe wala la kuyate abaro anato sina ina fo chumina la kuyate wala sa kasiga fusiri gele wala munu be suro samye kono ni samye ji ni obina akon kada la kuyate ministry ya yira ka fo jamana nyemma ko ni taye kasiga bara kanundo nga kasiga demeta kanyeshin bara ma jango akaka wasai ako otenya jamana kono don ko de ako kuma kono la kuyate madama ni mi metaleke sanya buna kunka ako nyama bela jene kono ka janto aka nyama na akana keni sana na anga che kata flite tugu la kuyate fo se de kono ko lu gere ako bara munu fana be sina la kuyate ako jamana kono don se kono dama yere minyi akake okfe ako madama munu be ni olu sigoro be mejef ma bala kobuluma ani fo se digo ma la kuyate ako bela jene ka ke yef ma bala e sanya ke wali bara ke bayi wala sa jamana nyama ka bara ba mi flani ni la kuyate ukasiga ke tare ako dumia mariam tangara ama bokoro fo kono fiu fa aka fuluta kanyeshin son excellence général d'armée Assimi Goïta ma kasangane akila nunu ye mi la kuyate la nyini ye kasiga yaf ma bala jamana kono don tangano ko kishi madama la kuyate kasara amake asuga sugai awo Samaira atete meniga akila jamana kono don ye fam yake na la sona amna takabara keni aifana kasika bokuna funi balango no bipiu mi metalike anga jamana kuntigi galela president Moribo Keita aleka tununi somayele mali sa binan nin konontona o anniversaire hakila o keno sigira mali jamana konna la kuyati albi kato fasiri gafe le drone kono ako Moribo Keita nakadi ba foko anga yere mahorian tutiga ba ako atune nyina yesa binane ani kononton yi akula la kuyati na manya ka fo chebai la kuyati mimi mfuye akawulika jobo na ko sibe mali jamana ka yere mahoria o sabatilila ako jamana nyamma
gouvernement o manyina akɔ akɔ kuma kɔnɔ na e ba ye k'a fɔ jamana gouvernement ko tigi gale général de division Ablaye Maiga kabini sibiri don mɛkɛlo tile 16 tɛmɛnen da la kuyate a taara fleury gerbe de fleury da Modibo Keyita o ka kaburu do la da la kuyate ka kɛ waleɲuman dɔn ye jamana cogoya la ka ɲɛsin ni cɛba in ma da la kuyate a ko n'i y'a ta ka lajɛ a ko jamana kuntigi tɔgɔ la da la kuyate i b'a ye k'a fɔ Mali jamana gouvernement ko tigi gale a Lala Kuyate ka fara maaba caman kan madama ala ma hinɛna Modibo Keyita a ka denbaya maaw ka fara gouvernement ministre dɔw ani jamana ye maaba caman Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o taara nin kɛ wale in kɛ sibiridon mɛkɛlo tile 16 Lala Kuyate a ko a bɛ don minɛ min kɔnɔ o de ye waleɲuman dɔn miiri ani tasi ye ka taga ɲɛsin Modibo Keyita ma Lala Kuyate Modibo Keyita min ni Lala Kuyate Mali jamana kɔnɔ ale kɛra yɛrɛmahɔrɔnya tu tigɛba ye wa Lala Kuyate danbe Lala Kuyate n'a ka di ye a ko a ka wuli ka jɔw bonyana kosɛbɛ o sabatili minɛ kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna na premier ministre général de division Ablaye Maiga a ko n'i ye foli ta ka ɲɛsin IAF Mabara ni cɛba in ma Lala Kuyate ka yira k'a fɔ Lala Kuyate a ye sira minnu kɔni siɲɛ ni ala sɔnna ma an n'a to olu nɔfɛ taamani na jan ko faso ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya ani a ka danbe Lala Kuyate an ka se ka to o minɛ kɔnɔna na fasiri filɛ an y'a salo ka bɔ drone kɔnɔ ka se an na o ka bi bɔli Samira hakili an tɛna bita bila yan e ko ten dɛ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka bita bila nin yɔrɔ la Lala Kuyate ko cɛ ni ka ko nin ka di nka a ti ban o ja ti dɔ dɛ b'a dɔn kunnafoni ka di kanubaw ye sa nka sɛgɛrɛ fiɲɛ bɔ o fana bɛ kɔn suruku kan ja Lala Kuyate o la y'a fɔ cogo min na an ka bita bila an ka bi kunnafoni bala datugu yan diesel b'o dɔn wa kamu ko moteri o de tun bɛ na o de tun b'i la sɔgɔmada in na ayiwa an ka fɛɛrɛ kɛ an ka tuuru cɛ an ka segin k'an kuda Janginɛ bugu kan o la Samira an bɛ taa tezara kun filanan na ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmukan a tako filanan kɔnɔ ne ye tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne minni na ka b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye Lala Kuyate ayiwa n taara n nana est-ce que mɔgɔ se ma t'o la ayi kuma caman ba t'o la kosɛbɛ kafe ayiwa ni ma fili ni y'an kɛ ten k'o bila sa awɔ an y'o bila dɔ kɛ mɛ sa walayi dɔ kɔlɔkɔlɔ la a t'o la madama o alamisala donna ma kosɛbɛ o b'a sɔrɔ dɔgɔkun sera a wala dɔɔni ma a wala dɔɔni ma mɛ min fɔ y'a dɔn a sera a cɛncɛn ma ka ban a zimu ma ko ye donc cɛncɛn ma o b'a sɔrɔ tɔ tɛ farikolo la tɔ t'o la bilen y'a dɔn o b'a sɔrɔ madama kan in yɛrɛ tɔ ba t'a la nka a bɛ kɛ cogo di an ma nɔgɔ kanuko don o la an tɛ kɛ foyi y'an kanubagaw kɔ an b'a jigiya k'a fɔ u ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoniko taabolo la o la Lala Kuyate an fana an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn kosɛbɛ n bɛ deli k'a fɔ ye hali n'i ye sokɛ siri i tɛ kun i kanubaa la siga t'o la o tɛ tiɲɛ ye walayi Lala Kuyate an ni seli tɔ tile joli don ayiwa an ni seli tɔ bi ye alamisa ye a tɔ bɛ komi tile 6 tile 6 wa cogo di o tuma e tɛ se jate la ayi n tɛ se jate la Samayira juma sibiri kari tɛnɛ tarata Samayira ne tɛ se jate la o a bɛna taa e min bɛ se a bɛna taa min fɔ e min bɛ se joli lo tile 5 yɔrɔna don la kibaru o de don
Lala Kuyate ida kuma kosebe inde ko sila cheme ora ani asele o made Lala Kuyate kuma ko nana nya manya ka fo sili abala ka teru anyere bala ka teru ne kan gala Lala Kuyate dugu kungango nuwatina dugu anguna me ni mi nya fe chomina Lala Kuyate dugu tala olubo oso madama munu ma kan mata sili ke yaf mabala o fasola wallahi fakoro no bakoro kerefe Lala Kuyate olu la mala ma damnya na kaba mu ko nana kunu Lala Kuyate anyansi mo kono koro kata yaf mabala mobulu dawla madama ka sigata donga fono watla bayina duguta o chogo be chogo di labe on sabati mewa Lala Kuyate ni sorla ula ante jian ka don nyamada ula ka kosebe na la sona bo nyina dani santo te kili parce que gela don dunana na fo sira kasaro yaro olu chenigalo ani gazaluko olu nyina mbara suma don mais moko alola moko bora bo mum va tako kan mum tako kan moko be kata bo amaga fere min dige mulu be no kanga voyage amta gazaluko kono folo kana pour que moko se kata lafiya la bo an kanga danga chauffeur be abe kata don moko kata tako nyuma ka segi segu nyuma ni takalibi ma ibina jona pour que gasi mais ka to fo seli gune ko abina de gun doni bola bon na ba fo dugutala ne mi ta jona o kana biye ta jona pour ko gasi lafiya la fer bade tigaleno mulu be mulu ga cha alhamdulillah gazol ko nimbe ga ta gelala mais o bela ma ga ta gelala pour que mo gata bon ama fo jona mo ga nya fo pétrole o ga carburant ga fanga kono isaso ngono pour que am se ta chugumna parce que am ta binona gelawni fona bo yaro ye fa be gazal ko gelawni fombe o je be tabulu tuya o de gelabana don bo a fale a warga chane a litri kamana nedo o menia ta isaso na alhamdulillah o gonno don mais nata ka soro sasona fo abaka ta gela ni fona amanno gela to do faraga parce que gazol be ka soro gela la wono kara pasadura fam ko nga do faraga pour ko gasi ala ka tani be ka moli may ka sagni be ka moli may ani cheni do na baranyo amenuna bo ami ala deli ala ka ngisha nyona waro fo la sa nga karam waro ma no seri sunan madani hadara naga de belajili ala ko bekishi ko betanga sijani kenal le bangu ma de Lala Kuyate Samaira Fuseni ka korofo ko sebe ye mun tomala aiwa Samaira Fuseni nga korofo la msega mi tomala hakila bela jelimbo kala makaba parce que Fuseni sinsina mi nga kosebe aka korofo konnana o betali ke taji ko la gazuali o ya me mobili be seka maudu ni nga bobu mako ka senu yo sero la fuka soro gazuali de soro la o gazuali ko adume bina ngumi nga sisa hakila malien kilingeli bela jelime don do ala na ka di seka fo jien ma be do ala barka da ka gele ami do mali kilinte abe jien fan chama fe o chugo akilina aya ira ka fo gazuali te soro no yala madalo ta soro station yere kono fuga nyini gele ya dila o donc no kera dro o fana be tali gele ya ubulu o ka fara o ka mi metali ke jamana yere la kana chugula o fana be se ka ke baga e puma dola nga Samaira ne be se ka fo ngune faso de maya di ni faso kanu ne o de dugutala nuna no te ni watina mam bi kare ka babu ma ko ya ki kunda tugo da ka amma man chambli kodi awo nga gele ya na taota ya ira ka fo kube faso infe awo Lala Kuyate wala ka farankan do ni kika korofo kan Fuseni ay ne min to la chauffeur surtout ne be soni sigoka ko sebe seni ko la Lala Kuyate chauffeur lu jora kabu ko sebe guna adama de ni sabatila sikatula ni makanga joro kula lagana ta ko fe makanga joro kula Lala Kuyate chauffeur akanyini o fe o kata doni Lala Kuyate mobili fali déjà mobili fara kaba on ni bita doni ebesiu na mo ni tekun ke se mbo kan Lala Kuyate ngata olu black asegi Lala Kuyate amano wala kunu Fuseni ko chauffeur ko olu ko ne kangare da oye ayafo wa Lala Kuyate o fana na chauffeur an fana na kangare da oye o ka yaf ma bala barake ni nyemo ko hakle nai Lala Kuyate ko tani passager
dɔɔni wallahi la kuyate o bɛ se n'ala sɔnna nka ni wulila k'a fɔ ko mako t'a la ni passager bɛ kuma dɔw yɛrɛ bɛ kuma kolo seri passager kan ko n'i bɛ siran k'i tɛ jigin ala de kɛ la kuyate a tigi dun y'a ka wari de sara a y'a ka wari sara e na se ka t'o jigi so kunbɛn ni da kunbɛn cɛ n'i k'i bɛ kuma dɔrɔn b'a fɔ k'i ka jigin a b'o kuma o tɛ se ka kuma ani n'o bɔra yen ani la kuyate o ka surcharge ba o ka dɔ bɔ a la la kuyate ka kariw fa ka camancɛw bɛɛ fa ka olu bɛɛ fa mɔgɔ dɔw bɛ jɔ dɔw kunna la kuyate o ka dɔ bɔ o la ni giriyara bolifɛn ma o bɛɛ bɛ se ka na ni siraba kasara ye donc o ka dɔ bɔ surcharge la o ka dɔ bɔ bolikojugu la la kuyate o ka passager fana o ka olu bonya n'o kɛra la kuyate an bɛɛ lajɛlen bɛ an seko sɔrɔ o ye tiɲɛ n'an bɔra o la n'an bɔra fuseni na n bɛ min f'u ye an bɛna se babaliba ma nin waati awɔ min bɛ yen ayiwa Samara i t'o dɔn nin waati in na min kɔni bɛ yen ko Bamakɔka bɛɛ sigilen bɛ n'o ye o de ye seli saga ye nka nin waati in na u ko Maga gɔyɔ don dɛ saga k'a tɛ se ka taa n bɛ dante min tigila ye de kunna wuli ka se saga feerelaw ma kosɛbɛ la kuyate maa fɔlɔ o ye min sɔrɔ ka fɔ sagako la ayiwa an ka jɛ k'o ɲɛmada an ka ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na ɲɛnama tɛ ɲɛna mɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ o bɛɛ la dɔɔni dɔɔni bɛ ka san bon garabali wulili de tɔ bɛɛ gɛlɛya anw bolo mɛ o bɛɛ la an bɛ ala barika la kelen kelen fila fila a bɛ ka san an bɛ ɲamakɔrɔ tɛrɛnba kɔnɔ eta ye yamaruya di a kan ka na saga feere seli ka tɛmɛ kɔ sagaw caman mana dɛ mɛ dɔw bɛ ka na a tɛ san tɔw ta bɔ san tɔw ni waati b'a sɔrɔ saga min bɛ yan a tɛ kun yan na bon ɲinan dɔ halisa nin tɛnɛn yɛrɛ m'a fɔ a yɛrɛ jama an ka taa ko wɛrɛ la sira kɔni tɛ yɛrɛ saga bɛ bɔ segu ka taa munumunu kulikoro ka na sɔrɔ ka na bamakɔ yan yɔrɔ an tun bɛ segu sira de dɔn parce que n'i y'i kulonkɛ o b'i ka mobili jeni i b'i saga minɛ i bɛ jeni saga nali ni i n'a fɔ komi sira tɛ tigɛ parce que i ni saga bɛ na o bɛ kunbɛn ka mobili ni i ka saga bɛ minɛ i bolo n'i ma sɔn fana o bɛ mugu ci i la bon o bɛɛ ala k'an kisi cɛ o bɛɛ b'a la gɛlɛya ko la bon garabali wulili fana saga jigi yɔrɔ kun gɛlɛya kɛra maliyɛnw na kojugu parce que gɛlɛya kɛra an saga feerela an degunna yɛrɛ de ala ka jamana basigi an bɛ degun kɔnɔ saga balo fana sen b'o fana na saga balo kɔni a tɛ se ka san fɛn mun kun ye 2000 ni 500 a kɛra 3000 ni 500 500 ye mun kun ye 1000 ni hali ɲamaden yɛrɛ kun ye 800 500 sisan a kɛra 1000 ni 800 n'i ye o kɛ ka saga den 40 san semaine kɔnɔ saga bɛ se ka mun dun a ka ca ni 260 ye yɔrɔ jagoya dɔ bɛ yɛlɛ saga sɔngɔ na pase fana kun ye 400 ni 500 sisan a bɛ 1000 de la saga kelen transport an ka saga bɛ bɔ koro bankas duwɔnsan baɲangara wele bila eta ye halisa u k'u cɛsiri u ka sécurité in na u b'a kan dɛ mɛ halisa u k'u cɛsiri Lala Samara u b'a kan nka halisa k'u k'u cɛsiri ayiwa i m'a mɛn awɔ i ma dɔn saga ninnu kulɔlen don a kulɔlen don dɛ nka a tɛ taa dɛ ala ka n'i ci awɔ Samara u fana n'u ka tiɲɛ don yarɔ ka taa fɛn ta gɛlɛya la ka n'a fɔ k'i b'o di togo dɔ fana na a feere fana kun ye tɔnɔ ye dɛ sisan a bɔra ka min fɔ kosɛbɛ a ka kɔrɔfɔw fanba kɔnɔ awɔ i b'a ye k'a fɔ a ko fɔlɔ k'olu ka saga bɛ bɔ koro bankas awɔ bajangara ka tɛmɛ duwazan fɛ kosɛbɛ olu bamakɔ ka jan dɛ ani bamakɔ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ yanni arayida ye dɛ ayi sisan a ko o waati saga pase i b'a ye k'a fɔ a cɛlen b'a 300 400 kosɛbɛ ko nka ɲina saga pase kelen kɛra 1000 o ye tiɲɛ ka bɔ yɔrɔ kɔfɛla la ka na o ye gɛlɛya fɔlɔ ye awɔ filanan a ko sira gɛlɛya a ma nɔgɔn dɛ a ko sira gɛlɛya i bɛ siran Lala Kuyate bɔ sira fana ko ka bɔ olu kɛ kili ka na faya fɛ k'i bɛ taa munumunu kulukoro de fɛ tɔnkayo fɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka na Bamakɔ kɔnɔna na a ko o bɛ dɔ fara distance kan dɔ fara ko ye gɛlɛya dɔ ye a ko sabanan min ye o ye bagan dumuni ye i n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ bagan dumuni tɛ se ka sa bilen bagan dumuni dɔ fana farala o kan o ye tiɲɛ a ko Lala Kuyate ka fara o kan saga jigiyɔrɔ ko fana o fana kɛra problème ye gɛlɛya ye parce que garabaliw wulila ka bɔ dugu kɔnɔ donc saga jigiyɔrɔ ko fana nana ni gɛlɛya ye donc n'i y'a nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko nin ye gɛlɛya ye min bɛ olu kan o ye tiɲɛ Lala Kuyate ko o kun ko i tɛ se ka taa saga ta cogo dɔ la k'a fɔ k'i bɛ n'o feere cogo dɔ la a ma nɔgɔn i b'a ye k'a fɔ a ka gɛlɛn kosɛbɛ o tɛ ale ta ye wa o y'ale ta ye maa fɛn ye min fɔ tugun an k'o ɲamada Lala Kuyate an gɛrɛ la o fana na ale bi saga ko bunakun kan kosɛbɛ komi an b'o waati la an b'o la dɛ Lala Kuyate ale ye min sɔrɔ ka sɔrɔ ayiwa an k'o fana ɲamada n'ala sɔnna an bɛ président n'an kɔfɛ mɔgɔw fo o y'an bonya munna parce que an kun taa yɔrɔ kelen kun t'anw na yɔrɔ wulila mɔgɔw kamana gɔnna mais ala o y'an hakili sɔrɔ tiɲɛna an kan ka o fo an kan ka fitiriwale kɛ parce que o ye terrain di an ma pour que an ka seli musaka kɛ pour que le 6 ko an ka wuli ka an yɛrɛ ɲini ka yɔrɔ kɔrɔ yɔrɔ min dira ma ko an ka taa yen an b'o fo ka o barika da mɔgɔ kana an kana o de fɔ ko fitiriwale kafiri de mɔgɔ bonya kɛ ye o y'an bonya
b'o fo kosɛbɛ mais ni waati na yɛrɛ n'ala sɔnna a bɛ nɔgɔya baganw bɛ so mais u bɛ sira la ka na n'ala sɔnna baganw bɛ yɛrɛ de mais mobili ko degun b'a la dɔɔni ni waati na ko tiɲɛ na mobili ko do bagan mobili yɛrɛ de ma sɔrɔ dɔɔni n'o tɛ baganw kɔni a bɛ yen mais ka gɛlɛya nin na maliyɛn an bɛ k'a fɔ ko bagan dɔrɔn tɛ quoi fɛn bɛɛ de gɛlɛya ni waati na tiɲɛ yɛrɛ la n'a y'a jateminɛ balo ninnu na k'a sɔrɔ sisan sogo ninnu na an bɛ fɛn minnu fɔ caman fɔ a bɛɛ de gɛlɛyalen don mais ni waati na n'a y'a ala dugawu kɛ n'a y'a ala deri a bɛ nɔgɔya n'o tɛ bagan o bɛ k'a fɔ bagan dɔrɔn tɛ wa 20 bɛ dɔ sɔrɔ wa 30 bɛ dɔ sɔrɔ wa 15 yɛrɛ bɛ saga sɔrɔ ni ala ye min n'i dɛsɛra i bɛ ala minɛ n'i ye maa i ta bɔ ala gɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ne ma kisi ma ye ko mɔgɔ m'o dɛsɛra la i kana yɛrɛ bila juru t'a la i kana yɛrɛ bila jagɛla la ala gɛrɛ min dɛsɛra ala gɛrɛ o bɛɛ bɔ ni baganw gɛlɛra fɛn min ka gɛlɛn baganw ye an ka dugawu kɛ jamana ka basigi an ka laɲini kun ye ni waati na tiɲɛ la baganw kɔni bɛ ka na dɔɔni fɔlɔ u bɛ mobili ermɛriw luwe minnu 150 170 la sabu u bɛ ka u b'a luwe miliyɔn 1 de bon parce que problème caman de bɛ fɛn ninnu kɔnɔ n'an ko m'o détailler a ma nɔgɔ siraw ko b'a la gasoil ko fana b'a la n'an ko mun bɛ détailler bon a ma nɔgɔ mɔgɔw ka hakili jate fɛn dɔ jate minɛ siraw u bɛ na cogo min na olu b'a la an kɔni bɛ yan mais na cogo min u b'a fɔ cogo min na a ma nɔgɔ mais ala barika la ko sira kɔni sisan ko libéral fɔlɔ b'a la ko n bɛ taa kulukoro fɛ mais dɔw bɛ don faya kɔnɔ ka na mais o bɛɛ an ka ala tanu mɔgɔ jɔn ye n'ala min kɛ i bɛ ala minɛ de bɛɛ bɛ ta fɔ mais nin waati na kɔni tiɲɛ la yanni seli ni dɔgɔkun kelen kɔnɔ n'ala sɔnna an hakili kɔni baganw bɛ na an jigiya b'a la baganw bɛ na. Lala ko wa 15 bɛ dɔ sɔrɔ wa 20 bɛ dɔ sɔrɔ o kɛra an tulo la dɛ ko wa 30 bɛ dɔ sɔrɔ ayiwa ko nka ko ni min ma se k'a sɔrɔ yɛrɛ fana ko an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a kan e b'a dɔn silamɛya ye nɔgɔya diinɛ de donc ko ale ye olu tigiw ta bɔ Samayira yɔrɔ nɔgɔya kɔni a tɛ tɛmɛ o kan dɛ ayiwa n'i m'a sɔrɔ ɲina san wɛrɛ bɛ yen san tɛmɛnen tɔw la i delila k'a faga n'i miiri o la dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ i bɛ lafiya donc an minnu n'an ma se k'a sɔrɔ awɔ an ka bila an kunna k'a fɔ ko san tɛmɛnenw na an y'a sɔrɔ ka tɛmɛ an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye ale y'an ta faga ka ban o ye tiɲɛ ayiwa baasi tɛ o tɛ Lala Kuyate ayiwa n'i ko ten kosɛbɛ e yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ ayi ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ n'i ma sɔrɔ e fana k'i ta bulon minɛ awɔ n'ala sɔnna ala minɛ jɔ o tɛ malo an ka da ala kun Lala Kuyate awɔ a ko sisan kosɛbɛ ko sagaw bɛ yen mais o nacogo o de ye problème ye sira de tɛ ka na n'o ye sira tɛ ka na n'o tɛ ko alihamudulilayi ko sagaw lakanabaliya kosɛbɛ u bɛ sira la gazoil ko o bɛ yen ani fɔlɔ ko mobili tun bɛ luwe 100 ani dɔɔni mais sisan 1 kelen a ma nɔgɔn ka mobili ta yan ka taa fa koro ka taa sagaw k'a kɔnɔ ka na kosɛbɛ fɔlɔ a tun bɛ luwe da min na ko dɔ fana farala o fana kan o ye tiɲɛ Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kosɛbɛ ko olu kɔni bɛ o bɛɛ la olu bɛ jamana ɲɛmaaw fo walayi parce que ko fɔlɔ hali olu tun t'a dɔn ɲina seli feere o b'a kɛ yɔrɔ min na walayi jamana ɲɛmaaw ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don olu ma kosɛbɛ cogo min na u ka se ka feere u ka se ka n'u dayirimɛ ɲini a la Lala Kuyate u b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ma ɲina maliden si kɔ u bɛ fɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ o don kosɛbɛ Lala Kuyate waati b'a la ka taa kosɛbɛ nka an bila ni maa dɔ ye o taara sanni kɛ Lala Kuyate an gɛrɛla la kosɛbɛ sanni waati ka ban an ka o ɲɛmada an ka sɔrɔ ka segin n'ala sɔnna tonne na saga de ɲini mais le marché est comme il est il y en a mais l'année passée à cette heure là ni watin là sagaw ka ca ni taara galbalba la sagaw ka ca ni parce que ça reste je sais pas une semaine jour pour la fête donc les voitures qui vont quitter là quand ils vont venir ça va être des pertes pour eux mais bon le marché est là mais bon, ce que tu peux trouver l'année passée à un tel prix, cette année-là, tu vas vouloir augmenter encore le prix. Hein? N'est-ce pas? C'est pas facile. Eux-mêmes, ils se plaignent, ils disent que voilà, la nourriture, le transport, les risques sur la route, là, voilà, c'est des problèmes pour eux. Donc, du coup, eux aussi, ils ont flambé les prix. Hein? Donc, c'est pas facile. Là, moi, je m'apprête à faire un ramasse comme ça. Bon, j'ai l'habitude d'avoir ça par an à un prix raisonnable, mais cette année-là, je pense que je dois aller encore revoir mes comptes. Hein. C'est pas facile, oui, c'est pas facile, je dois aller revoir mes comptes.
fara ɲɔgɔn kan donc il b'a fɔ prix il bɛ prix dɔ fɔ quoi donc lui aussi il va voir minnu voilà n'a bɛ se ka arranger parce que ale b'a san cogo min la donc d'autres prix là d'autres moutons là a bɛ se ka mun sɔrɔ o kan donc il va compenser a b'a dafa ni dɔ wɛrɛ quoi donc pour que le prix soit un peu équilibré eux ils s'en sortent et nous aussi an fana bɛ bɔ quoi non ɲinɛ ta ma nɔgɔ salo kɔni ne bɛ na bɛ se ka den 6 san 10 ɲɔgɔn o prix ni la ni sala kɔni ɲina bon n bɛ taa n ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'a dafa ka na quoi parce que ne bɛ ka mun miiri parce que i bɛ fɛn mun miiri ka na t'as l'habitude i b'a san i bɛ to k'a san cogo mun la i bɛ hakili la i bɛ na approximativement i bɛ na o la de quoi n'i nana i ma sɔrɔ tan fana a ka gɛlɛ quoi. A ka gɛlɛ. Samayɛrɛ fila don a kɔrɔbɔrɔ don. Jalo don. Fila don. A ko bamanankan ka gɛlɛn ma dɔɔni. Voilà, mais a tun bɛ k'a tigɛ. Kosɛbɛ. Mun ka fɔ n ko a bɛ faamu. A bɛ faamu awɔ. N'an y'an ta fara a kan. N'Ala sɔnna. Waati kɔnɔna m'i jɔ. Kosɛbɛ. A Lala Kuyate mais ma fili a ka kuma koloma yɔrɔ kɔni. Awɔ. O faamuyala. O faamuyala. A ka dakuruɲɛ kelen. A ko salo ni ɲinan tɛ kelen ye. A tɛ kelen ye. Bɛɛ lajɛlen y'o dɔn. Voilà ale b'a san cogo min na. Awɔ. Ko a ramasse waa jumɛn de. Awɔ k'a fara ɲɔgɔn kan. Voilà k'a san prix dɔ. A bɛ se ka saga 6 saga 5 fara ɲɔgɔn kan k'o san prix dɔ la. Ale b'a kɛ ten de. Nka ɲinan a nana ni min ye. Voilà. A bɛna obligé ka segin ka taa so de ka taa dafa ka na. I y'a faamu. Parce que a ma surunya k'a sɔrɔ. Ko wari min ale nana ni wari min ye. Awɔ. Ko o ma se ka ale ka hakilinaw sɔrɔ. Ayi. Donc ko o ko. O bɛɛ bɛ gɛlɛya de yira dɔrɔn a nɛmu. Ko sira na cogoya. Kosɛbɛ. Ko sagatigiw ko bɛɛ b'a la. Awɔ. Voilà a nɛmu quoi. Awɔ. Donc Lala Kuyate. Ne kun ye saga sanna dɔ an sera ka min sɔrɔ yen. Kosɛbɛ. Saga feerelaw kumana. Saga sanna kumana. Kosɛbɛ. Lala Kuyate transporteurs fana minnu bɛ maaw donni. Ka taa n'u ye dugutaw la. Olu sɔrɔ. N'i ma fili an sera ka ne fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi jɛmukan. N'Ala sɔnna ma. Waati na mi jɔ ten cew. Kosɛbɛ. Kodi. Samayɛrɛ an b'a jigiya k'a fɔ kanubagaw nin sanga in kɔnɔna na an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan k'a yir'u la u ye faamuya sɔrɔ a la bakurubaya la dakuruɲɛ kelen na fɛn min bɛ se ka fɔ nin kuma bɛɛ lajɛlen na o ye jamana lahalaya ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana ma nɔgɔn an bɛ waati min na an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye ala bɛ se k'an bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min ala k'o fɛɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma yaasa an ka se ka bɔ nin waati gɛrɛ in kɔnɔ ka kanubagaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn y'i sigi kabi dɔgɔkun daminɛ ka se bi ma ka se ka sɔgɔmadon jɛmukan ɲɛmada an b'a fɔ k'u ka a barika an sera ka ninnu de fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka o lase aw ma kunnafoni n'a nisɔndiya la bilasiralikan na n'ala ma basi kɛ n'a y'an si jɔ ka dɔgɔkun wɛrɛ nata kɔnɔ n'ala y'o yira aw ni anw na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Serifila Jabaranin kan ni heure kelen in na nin waati kelen in na foli di bɛɛ lajɛlen ma o ye seli ye kɛ ayiwa an bɛna seli kɛ yan baasi tɛ i bɛna seli kɛ Lala Kuyate o bɛɛ bɛ seli kɛ k'i ka kanubaw to wa n taa seli kɛ Sikaso Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye Mali kɔnɔ ka kanuba cɛman ni musoman fo denmisɛn ni ba kɔrɔ i y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun daminɛ fa bi Lala Kuyate jɛmukan ma fɔ minnu kɔ k'o fo k'o waleɲuman dɔn Lala Kuyate an ka dibila baarakɛlaw olu y'an taama ɲɔgɔn ye olu an kɔni ye gese ni fale ye Lala Kuyate an tɛ taa ka ɲɔgɔn to a dɔw la maaw tɛ olu ye ka caya olu ka wuli ka jɔw ka bon hali kosɛbɛ ka tɛmɛ kuma dɔ la Lala Kuyate anw taw kan bawo olu de bɛ kɛ sababu Lala Kuyate ka se ka fara baaraw suguro ɲɔgɔn kan o la bi maa min mini a tigɛ tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la a kuma la ka tufa o ye le maestro de la technique Mohamed Keita Lala Kuyate ale kɛrɛfɛ Jabateba musique ka bɔ Lasa e bɛ Samɛ don Lasa de don ale tun b'a kɛrɛfɛ Sara Kulubali ale tun bɛ fan dɔ in fɛ Lala Kuyate bɛɛ lajɛlen ka fo ɲɛmaayaso ka daminɛ sanfɛ fa duguma bɛɛ lajɛlen fo o tɔgɔ n'o jamu na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan o de ye nin ye sigi bɛ kɛ nin kan ni su janfara Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sanu caman fɔla ka dɔgɔkun tɔ fo Ala ka seli musakaw nɔgɔya Ala ka jamana basigi Ala ka jamana ɲɛma jɔ Ala ka lakana sabati Ala ka ɲɛmaaw fansi Lala Kuyate Ala k'an yɛrɛ kɛ komɔgɔ ɲuman ye o la an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ nata n'Ala sɔnna a ma amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin kɛra e tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye
mena mudunji Allah farafidenu jera kadua kete zara makele ngadaga mena mudunji Allah